الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي جعل الأمن عاملا أساسيا لاستقرار الأوطان وتقدمها وازدهارها، وجعله قرين الإيمان في كتابه العزيز. قال تعالى: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، منقذ البشرية من ظلمات الجهالة والضلالة إلى نور الهداية والعلم، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته البررة الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، عباد الله، الأمن في الإسلام مقصد هام من مقاصده، إذ بتحققه تعمر الأرض وتبنى الحضارات وتزدهر المجتمعات. وعلى مدار التاريخ البشري لم تقم حضارة على الإطلاق إلا في ظل توفير الأمن، وقد جعل الله نعمة الأمن من النعم العظيمة التي يمتن بها على عباده. قال تعالى: أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون. أمة الإسلام، إن مفهوم الأمن مفهوم واسع، وليس مقتصرا على مفهوم حماية المجتمع من السرقة والنهب والقتل، بل الأمن أعم من ذلك كله. وأول وأعظم مفهوم للأمن الأمن الفكري. بل ما أمبي على التنمو، أمبي على البركة على ولي الله مسامع كنيمة وكتان، كنيمة وكتان جتك سيكاتو أنا من ينفع يا الله سبحانه وتعالى دين يا ربي على كنيمة وهرمو على كدين أما يا الله سبحانه وتعالى تموبي كنيمة بلبلي بام كامل ما هو حكي سيجي نما فما كولا سيكوريتي حكي سيجي نما باي أنا على تمو حكي سيجي نما كا حكي سيجي ni Allah subhanahu wa ta'ala yake jamana basigilani na lebi jamana ni kono jamana ni basigi jamana ka basigi asbab ya bilbil ba ala ya bla sécurité la jamana ka tanye asbab ya bilbil ba ala ya bla sécurité la jamana ka boy la ka fenda yere ka fen sora yere jamana dew ka fen soru yere ala yo fana bla sécurité la o hakili sigi min filɛ nin ye alkuranɛ kɔnɔna la ala y'a ni limaniya de den ɲɔgɔn na. Limaniya de bɛna ni hakili sigi ye, ala dɔn de bɛna ni hakili sigi ye. Tuma dɔw la ni diinɛ tiɲɛna, limaniya tiɲɛna, ala dɔn tiɲɛna, ala ɲɛ siranya tiɲɛna, kafiriya warala, limaniya hakili sigi tɛ na dɛ, a tɛ na dɛ. Hakili sigi caman, hakili sigi baliya a caman bi bɔ ala dɔnbaliya, a caman bi bɔ ala ka diinɛ tiɲɛni na. Allah subhanahu wa ta'ala ko ako alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulmin ulaika lahum al-amn. Ala ko maamu liman yara fulan ka foya man yagani ka liman yara usabatira tawhidu ka ala kelemaniya fo ka tasu ka sayama hakili sigi bolu wa hum muhtadun on be mo kanalen fana amma ni ala fa kanema ni bishiji kirawa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kan nyina ma kera ka ala maliw kishi
kabo kodonbaliya dibi la ani kalanbaliya dibi ani fili dibi ka taa n'u ye kanda nɔrɔ la ka taa n'u ye dɔnni nɔrɔ la ala ka nɛɛma ni kisi jida kan n'an ka sahabaw n'an ka sodutew ani maa min baara kɛ ka taa sira ye fo ka se kiyama ala k'an fara o an balima alisilamɛw hakili sigi n'o ye sécurité ye silamɛya ka laɲini an y'a fɔ cogo min jamanaw bɛ jɔ n'a ye an y'a fɔ cogo min jamanaw ka ɲɛtaa n'u ka évolution n'u ka civilisation a bɛɛ bɛ hakili sigi de bolo n'an ye ɲɛnamaya lajɛ adamadenw ka histoire lajɛ ɲɛnamaya la ka na jamakulu o jamakulu tɛmɛna ko a taara ɲɛ a ka jamana sera ka jɔ jamana in avancera jamana in taara ɲɛ a farala diɲɛ jamanabaw kan sécurité de bɛ yen ani sécurité tɛ yen jamana bɛ se ka taa ɲɛ tuguni don o don bɛ kɛlɛ la don o don marifa bɛ ci don o don dɔw bɛ ka fa don o don dɔw ka nafolo bɛ ka tiɲɛ jamana bɛ taa ɲɛ tuguni jamana tɛ diɲɛ na n'i ye adamadenya histoire ta fo bi ko a sera ka sabati ka taa ɲɛ ka bɔ a yɛrɛ la ka bila jamana tɔw ɲɛ sécurité de bɛ yen an nana i bɛ diɲɛ jamanabaw lajɛ u bɛ budget min don sécurité la u t'a don diɲɛ foyi la nka budget dɔ b'anw bolo an ka sécurité budget ka c'u ta ye an ka radaru ka c'u ta ye an ka char de combat ka c'u ta ye an ka kɛlɛkɛminɛ ka c'u ta ye nka anw banna t'a la an ka kɛlɛkɛminɛ ye kuranɛ ni hadisa n'an ye kuranɛ baara ka hadisa baara jogow ɲɛna mɔgɔw ladabila sécurité bɛ kɛ ka fan an bɛ ala deli ala k'a hakili ɲuman d'an ma an bɛ o de la ala subhanahu wa ta'ala a ye hakili sigi d'a ka jɔn dɔw ma ka tila k'u hakili jigin a la magankaw ala ko alikuranɛ kɔnɔ awalam numakkin lahum haraman amina ko yali ne ma lahɔrɔma yɔrɔ di maganka ninnu ma wa o hakili sigi lahɔrɔma yɔrɔ min kɔnɔna la o lahɔrɔma yɔrɔ in kɔnɔ jiriden bɛɛ bɔ diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka na d'u ma garijɛgɛ de don min bɔra ne ala subhanahu wa ta'ala yɔrɔ ko nka maa caman de bɛ yen u t'a dɔn ko k'a fɔ ne ala ka nɛɛma hakili sigi ye nɛɛma bɛɛ n'a y'a d'i ma n'i ma kɔlɔsi n'a y'a minɛ i bɛ na ala y'a hakili sigi di jamana caman ma k'a di dugu caman ma u ye hakili sigi ta k'a kɛ ala kota ni ɲɔgɔn tɔnɔ ni degun ye ala y'a wɔsi a dɔw la an yɛrɛ bɛ sɔrɔ o kɔnɔ ala k'a hakili ɲuman d'an ma an balima alisilamɛw n'a fɔra maa min ma ko sécurité i hakili bɛ sin ka fɛn min ye o ye jamana société k'a kɔlɔsi sonyɛni kana kɛ mɔgɔ bololafɛnw kana sonyɛ mɔgɔ bololafɛnw kana daratu la mɔgɔw kana fa mɔgɔ bɛ min ye dɔrɔn o ye mun sécurité ka se ka sabati maa kana fa bilen mɔgɔ ka nafolo kana minɛ a la bilen mɔgɔ kana tɔɲɔ bilen an balima alisilamɛw mɔgɔ ka fɛn kana gosi a la sira kana da mɔgɔ ye ni sécurité in de mɔgɔw bɛ nin de ka ca jɔnni mɔgɔ ye o ye militaire ye o ye al-amnul askari la sécurité militaire y'a faamu militaire bɛ fɛn ninnu sabati ka zon jateminɛ ka benganikɛlaw jateminɛ ka maafaalaw jateminɛ k'o bali o bɛ yen kɛ o ye sécurité ye mais est-ce que sécurité bɛ dan o ma sécurité ka ca dɛ sécurité kɔrɔ ka ca a laɲini ka ca n'i y'a dan nin ma e m'a faamu fiyewu sécurité naani bɛ yen ka fara nin kan sécurité militaire kɔfɛ sécurité naani bɛ yen ka fara nin kan a sécurité fɔlɔ ye min ye o ye al-amnul fikri la sécurité idéologique la sécurité idéologique inna al-amna ala al-uqul la yaqillu khataran min amn al-arwah wal-mumtalakat fakama anna lil-amwal wal-mumtalakat nususan yantahuzuna al-furas lisariqatiha falil-uqul nusus محترفين خبثاء مخططين يتربصون بالمسلمين الفرص لسرقة عقول شبابهم وبناتهم. سومبي تقول كوكانا فلوشي سومبي تقول كابولا فلوشي مو سومبي كهاتلي فناشي غير إيديولوجي سومبي كهذا كاديم هاتلي شيئا كابولا hakila no ku ka ɲɛta sabati hakila no ye jamana jɔ hakila ye hakila no ye ala ko hakila ye hakila u ka danbe n'u ka hɔrɔnya n'a b'a sabati k'a bɛɛ sama ka bɔ u bɛ kɛ hakili ka jɔn an balima o b'anw fɛ yan ma n'a fɔ ye guerre idéologique la conquête de l'esprit ɲuman min bɛ hakili la k'a bɔ yen ka
juguman bila la jagoya ka juguman yɛlɛmɛ ka kɛ ɲuman ye e yɛrɛ bɛ liti kɛ ko fo juguman in de ka kɛ mais e yɛrɛ t'a dɔn ko juguman parce que ni adamaden hakili taara ka bɔ a la ale tɛ ɲuman ni juguman dɔn bilen misali surumani an b'a Aisha ko k'aw kana jigin muso keleyatɔ la ko ni muso keleyatɔ ni kele ko keleya b'a hakili datugu ko n'a y'a jɔ dingɛ da la dingɛ jukɔrɔla n'a sanfɛla la ka taa mun y'o kɛ keleya de y'a hakili datugu n'i fana kɛlɛla i hakili la i hakili bɛ minɛ i la dɛ mais ala kumana dɛ kuma dɔ la anw de m'a mɛn anw de m'a faamu sinon suratul an'am aya 76 ala ko wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah ko maa caman bɛ ɲɛnamaya kɔnɔ n'i y'o labato n'i tugura o nɔ u b'i bɔ ala ka sira kan anw ta ye mun ye k'i bɔ ala ka sira kan o ye kelen ye a filanan i ka jamana ɲɛtakun sira k'i bɔ a kan ay problème man dara laïcité man ka ca n bɛ foli k'an ka karamɔgɔ dɔ ye ala ka barika don a si la docteur Ahmad Boli ninnu ma kulonkɛ kalan kɛ dɛ a ye kalan kɛ yan ka taa Niger ka université kɛ ka taa kuncɛ université Sorbonne na France c'est un grand intellectuel a ye livre dɔ dilan k'a di alimamiw ma c'est-à-dire ka laïcité yɛrɛ faamu interview dɔ kɛra kunna radio ɲɛta la kunun bɛ k'a lamɛn a ko fɛn min tɔgɔ ye laïcité ale m'a ye ale m'a mɛn ale y'a ye ale y'a vécu ale tun bɛ université Sorbonne na a barola Faransi san caman fɛn min kɛra ye laïcité ye min da o kan ale y'a ye donc k'ale bɛ min ɲini n'ala y'an dɛmɛ ala y'an dɛmɛ tuma dɔ la an ye défaut dɔ ye an marabaaw ka ambassadeur an y'o labɛn an y'u ka médiaw défaut b'a la an y'u labɛn ko mais n'u ka hakilila tora yan ko foyi ma kɛ n'u ka hakilila tora yan foyi ma kɛ ou bien ko tuma la ko in ka faamu ni hakili minnu bɛ mankan ci la c'est-à-dire al-hukmu ala shay'in far'un min tasawwur e yɛrɛ kamana de kuma n'i bɛ kuma fɛn min na i t'a ɲini k'a dɔn i ka sɔrɔ ka kuma e ni kuma i tɛ ko in yɛrɛ dɔn le mot laïcité a kɔrɔ yɛrɛ a laɲini ye mun ye a to karamɔgɔw k'a f'i ye minnu b'a dɔn o k'a fɔ ni boli kumana la ni docteur Ahmad Boli kumana laïcité kan wallahi a kan ka kuma a b'a dɔn a dɔnniya b'a la a ye livre dilan o tuma la ni de ye conquête de l'esprit mɔgɔ min bɛ ka nin ko ninnu défend kana jigin a la a kɛlɛla hakili la ale de kɛlɛla hakili la ka hakili minɛ a la fo i ka hakili de segin a ma n'o tɛ e n'a ti ɲɔgɔn kan n'i ma hakili segin a ma i n'a ti ɲɔgɔn kan o tuma na sécurité fɔlɔfɔlɔ min n'an mago b'a la o ye sécurité de l'esprit fo hakiliw de ka sabati jamana ɲɛtaa kan hakiliw de ka sabati jamana ka hɛrɛ min bɛna o bɛ kɛ n'a ka hɛrɛ tɛ min a ti kɛ mais fo an k'an yɛrɛ ye parce que ni hakili seginna ma dɔrɔn i b'i yɛrɛ ye mais ni hakili suyɛnna dɔrɔn i t'i yɛrɛ ye bilen hali président y'o de fɔ a ka discours la n kun bɛ k'a lamɛn ko jamana ka hɛrɛ bɛ diɲɛ fɛn o fɛn na n'o nana ale b'o la jamana ka hɛrɛ b'a la jamanadenw ka hɛrɛ b'a la ko hali n'o de kɛra kɔfɛmɔgɔ ye n'i nana k'i bɛna jamana hɛrɛ dɔ exploiter i b'i ta sɔrɔ an m'an ta sɔrɔ n'o b'a la an bɛ sɔn mais e de b'a bɛɛ da k'o tɛ kɛ bilen président donc la sécurité de l'esprit a ye mɔgɔ a y'a ɲini mɔgɔw hakiliw ka segin ma n'o kɛra k'o bɛ faamu. ثانيا فلانا الامن الاجتماعي sécurité فلانا c'est la sécurité sociale la sécurité sociale وقد دعا الاسلام الى المحافظه على الامن الاجتماعي بين الناس افرادا وجماعات اسلاميه يعني sécurité sociale كسبت ادم دو نيوتي ارمادين كلين بي كانيشي بالمسلمه مالي كما ومثال سلماني مي على محمد صلى الله عليه وسلم بمثال سلماني دتا دون لا يكلا والله لا يؤمن من تي يدلي من يجوين والله يدلي من يجوين والله يدلي من يجوين يعني نقومنا اكو الذي لا يأذن جاره بوارقه ما من مالا ناس يوم كيشاتورم في سوسيال دو في سوسيال تي في سوسيال دو في سوسيال تي est ce que ni be dumuni bi signoma sécurité sociale dena ini bi be baradal ini bi be baradal socialement et les patrons avec la baradal et la nyanga karamo ka kuma mesa mi aka baragade ga war marada ke sala gembuli bagan gembuli ka dam no be ga baragala ga patron baragala be signoma
o de sécurité sociale. Sécurité sociale. Furu ɲɔgɔnya la o ye social de ye i ka to i muso ka hakilisigi sɔrɔ i bolo cɛ ka hakilisigi sɔrɔ a muso bolo sigiɲɔgɔnya la sécurité kan na baara ɲɔgɔnya la sécurité kan na balimaya la sinjiya la sécurité kan na c'est à dire social adamaden an ka société kɔnɔ sécurité ka sabati silamɛya bɛ yen o de la i bɛna ye Allah subhanahu wa ta'ala a ye fɛn dɔ ɲini an fɛ alikuranɛ kɔnɔ hali n'a y'a ɲɛsin alakira ma alakira kelen tɛ dɛ كما أمر الله تعالى أن يعيش المسلمون في عفو وصفح وتسامح وإحسان مع الآخرين. الله ينام في القرآن يقول أنا في سوسيال لا كان أقول لي فين لما بقول يافا كيافا كبانيو ما في لوكنا كجينيو ما في لولا كلا كان ما يعرف كنيشينيو الله يافا على كراي سورة الأعراف في آية 80 يقول خذ العفو خذ العفو ومر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. أقول كلا يا فم من الموفي لك هكذا يا فما أفلانا يمي مو يا مريان ماي أسبنا كودو بالو ولوتو كانوا ما نتاني نيفه لوك ما نوتو تمني كم أني من ما ندو تافكو أنت يرجع سا أنت كبوان دلا سا أنت على دون tani ka ni toy jamana jolate faso jolate du jolate barakalate temeni ka baraka ni kira ko man la men islamia ko dese on may fe ama foko fatwa ama foko ngir dalal amo beto ya ka baraka ni barakala kana mo wala wele toy ibu toy ki ka baraka et na fi ko ga misale atewa ala kira ko ka saragati bo dona ni fishini Fanta kala ni asebo emi ayo ko eche fana sani bijini islam ya mo kenna sa na fora ko fiti kana ni feti kana ni chama ifuni na fi be ka dona ni bele ba e fana ta yire jira sa na fora ko kana na eske ni chama imora ale era mafendi akoni taka do ko ni ta kacha ko yire jira ale mafendi o ni be mafendi ala kala la ni be sora mala la vie sociale, sécurité sociale. Si dans l'ambele mao mani ini mo besi dans la ba ay aka ade ba da ke na kasu no ona no ya ni ka no kashi sigi ka hakili sigi sabato ka nyina nala o de bita ke hakili sigi sabati le jamana ko donc sécurité sociale amma mo et asabana ni al amn al iqtisadi sécurité économique amma ko ben fana المتمثل في عدالة توزيع الثروة حتى لا يكون هناك غني متقم بالشبع وفقير مقطع فلا يجد ما يسد رمقه ولا يسد به جسده. sécurité économique fana kana pas korelmi jamana kono klenia ka kebek intasoro fantan tanda doni misoro akadam fama fana kan misoro akadam mais korobe kana keo kurane rebo kana keo سورة الحشر آية ولنا على كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم ونفلو كنا من ورتو درون يوم تكا فاندانسي لين على كنا سما تابو على دولي تابو إبا دوكي فتا تكو كلكون نتفوي سورة وانا نيكا بارا كفانا سونا كوس كلا سورة oye kobe ega kanika so pendira ya pendira kalo flower masa ega magasin vendre malo la malo tale kasa ya to ka barka do malo fama do banga jamana ko ala ka barka do la ko e ko metri do ni foyi ka ale re koroke polisi du ko sinye mo baro do ya fama nga polisi so do la ko barakela do anafo baraka manivru do tala ka patron ko ga fi wati ba ko jamana ni wati ba do meta ba ma ko fa ndani ka atara wati bay ko hoke pa leka sadi ko e miye aka kleju ne wadi ba to wati ka ba ka saraka de sama ko polisi ke mo bla ka tawi anana a ko fi ben no wada ka ko wati ko fana le tas ka ko invitation ibisigi wele mabla ibe ika mo wele kana mo re 600 ni ngoro to la mi do kaso
Ako pale do ko pale ni jamana ci ta bi do ko ni war mana ne bi do ko asigile ya ko mo de nan wari kana dam aya dalen ko fa ba ko ro kala ko ni de do ni nya dam ka bo de ku dise wani sira ama mine la ka dam abika dale ni le sécurité économique de ki tani so ne tay mugani o de na make e tay milliard attaqué mais be ne ka mugami ne ka fere ka milliard justice be sécurité be politique mi nga war mi ne ka dama abu ko mi ale kamana ba bale yoro wari manja male real ke me flo wala ko shama ka ko ni yashi mo mi fana ko sola ko ni ko mi ne ko mi ne e ga war ko mi ma ko cheno mi donne ma do ma bla ni ne ko mi ne ga war ko mi ma ta ko mi dana amma mo be mi ndela jamana en fana ko no ngona uchaya sécurité économique amma ko ba wallahi président ka discours ni mamia na ko fen no be ko be mi ka jolo ka dabla ko jamana wari ka di ma na ma ka kala ka blo ko shi ko tekeni aya et sécurité am ko sécurité sabana min nan na jumé wa al amn siyasi la sécurité politique afra sécurité politique o jumé musu siyasa fi dawla sécurité politique de doré المتمثل في تحقيق العدالة السياسية وبه يحظى الجميع المسلم وغير المسلم بالأمن. sécurité politique كجمانا مراني لاجريا كجمانا مراني كينيا سلامة باتسرع المدي سلامة أتونا أفرا politique doré توسوس c'est-à-dire جمانا مراتبو بماني politique كروارتا لا سلامة فرقو jamana mara cigo nyuma jamana ka tanye be ka hera so ama fo présidence ni ale be sira min kan anna abbe masabati folo ale sira min ko do ko ni politique nyuma sina politique dam na ala kala de rasul ale ma ko ama salama société folo sigi madina atale kuma abubakar nana ka doke sanfla ni kalo damalo umar nane ma gouvernement islamique sigi wa ama gouvernement islamique sigi wa ka jamana organiser ka gouverneur sigi fan be fewa na e santane ke abe fatu kuma na classe islamique organisation na munu nana ko bolu ya dafa ni Usman bin Affan ali e umar ka politique ki mi male ton de da glan ka tasno abadan fa ka donc afo jamana de be la fiala be be sno la torote machila mama bana ko mote mo bana abi shika ya la jamana afo ne ko politique. C'est ça qui est la politique. Na ni comment bala. Dono la muso doye yatime de on ba bolo ya famia bala yatime do me kashila akeme ka dasi kitaka jikala ndoro le da ko ko te muso bolo umar gere la ko karsa ba kerani nunu me ka kashi muso ko ama ate umar ako islamo ka nyemo amirul mu'minina kiri ba na ke lahara ko ne de ulo ko wala fatima Umar ya yi tomota kwa mapaka abu ata ana yafa atara kata dumini ta ka sirime uta ka tulu takana mana muso ta dali kam ame dumini tulu ka duma yo dumini ka dafa Umar de ibrin abomoshi abiga tasma fiye ishiji bi banyana anye bebe ka dimi yafa ka dumini fi ka tasma mena wala ka fifa ka dumini mo jone ka bo dumini ka kala ka tila ka fifa la ta bika fifa muso ka ma kusna wala ba badan ibu kununi ne mi nyeji nyana ko mu yela to o kunna ka dumini ka kufa yela la Sena Umar anu kumana ube ko ku niso jara muso re ko alhamdulillah nani bela muso ta ko Umar uyu da ko shini aya ka wala ko shini kan so ni yoro uso na nyawala mo bi ka gala amirul mu'minin kan yemo uso sirana kana sira kuma mbosoro bashi de ka hakelo ne fana be feke ni ngani kan kilino la harakiri ni Umar chemle ma ko ayi baba no de bile ka hamu oni fama taraka te hani ko kiri bana ka moche dole ba fana na sana ngani wazuro la haram yene ko fama ere ko sécurité politique be na tu mo tête ani jamana de besa ne ka wasu no balo khalas donc sécurité politique
أما هو اليوم شيء سيدنا علي أو بوابه على كلا دوكي خليفة نامنا أتاكو كلا دولا بوتري يو جاكلا تتكلمنا يو جاكلا أدو علي كلا شوية يا علي بوتري أبو دونورا أقوى لتر علي قام أقوى لتر يو دبي بنيرتا علي بوك مالا نيمينو أم أندا لجانا نينا لنا كيكا utara kiriti kala mino silam yahudiya keko na me kiriti anga silano fe anga ta yahudiya fe yahudiya ke do buka ta silano fe odo kiriti kala jone shurayhul qadi utara fe utara jo shurayhu nyefe sena ali jole ika famu odo ya sara ali amirul mu'minin silame bekani mo kudodo anara jo kiriti kala nyefe ale jole fe yahudiya ke jole fe شريعه الإسلام ككيرت كلاي أي علي لجه أقام أبويا أبو الحسن أبو حسن فعلي دمنا علي بيسوك شلا أبو كيف دمنا أبو منايبا فما أبو الحسن وين سيرنوني إسكيبنا يهوديا كسيرنون فما نفرلا كده سيرنون فو وكرة تكيني نبنيونا إسكينا كلي كيري نبلي أفو علي أفو ما أبو علي إيكا يرتاتو ما إيكا كيرت كنا فما أبو الحسن Ndika doma ya nini ya ama ala ka sharia wallahi amba dina nyuma ay ali yinga ay wa gotere ali kontabu ay yawda ke na kontabu ko ali mai ka shere joni riwaya la ko ali ko ka shere adina ko ma di ti ka shere ko ali ko ali di ko bala kira ko ali kinen jiru ka yemo do ko la ma di ti ka shere المهم أكيد تيجي أكون الشيء ما سري ولا علي يهودا كتاني كا غدرة علي تاكي يهودا كتارا أشيرا أكون شري ما كابا دين يوم دين يوم أكون دابا يوم يا أكيد كيري دجاني لوكا أكون واي أنا كيري دجانا أكون الشيء ما سري ولا دبي جاي أكون كمانة ربنا شيء أكون والله إنغالي أنا لا غدرة أتاي نه أشياء كافيني ناوك لله دريان يركما مي أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله والله يوك الدين شيء سيدنا علي فما هو يتوبني من كرام بدرني أكيد كبيرة كديم أتا إيه ركعة مي أقول قولي هذا أستغفر الله ولكم فاستغفروه الحمد لله وكفى صلاة وسلاما على عباده الذين اصطفى وبعد عباد الله لتحقيق الأمن في ربوع البلاد آليات ووسائل يجب المحافظة عليها الله سيكوريتي كسواتانا جمنا كنا تأثير دوبيانا نتمو في أمو وتليانا واتكم أفرقنا المية المحافظة على حقوق الناس وعدم الاعتداء عليهم وعلى أموالهم. كأنا لا يكنيونك هكذا أنكنا بنيونك أنكنا بنيونك كنيونك نفلو تركي كنيونك سرفون بوشي يونا برما يا ناينيونك هكذا كبينغاني دبلا سيكريتي بسبب أنا كرامو المسلم من سلم المسلمون من لسان ويد إسلامي دين ماي إسلامي يوم كشري نندورو ماني بولو كورين ما كبيمو ثانيا فلنا النهي عن إيذاء مشاعر الناس بالسب والازدراء والتحقير نيون نيني كدابلا نيون سابوتي كدابلا كنيون نيني كنيون سابوتي كسرو تشينتي نغلونكا كدابلا أنا فيكو سباب المسلم فسوق وقتال الكفر سلامين نيني فاسقين أفالي كافرين نيون نيني kanyon nini kanyon sabote kanyon doya kanyon joro chen wala defo kenaka ile soso la mami ndaba ro itikati kila da amen ثالثا ضروره التماسك والتراحم بين افراد المجتمع والسمع والطاعه لولاة الامور
Quand on est quand Makari quand Tegedi quand Ben, quand Dakelen, quand Dakelen fait, c'est tout quand il est fantôme. Ou avec des la mais tiens car nous membres la kota sera nous la mais tiens car bara kenai. Nous qui avons boda que sur ni ensemble. Na yon la mais ka sonyo ni ka yon mine ka hine yon alhamdulillah gele am mana ke chogo chogo nambe hine yon ni bolla ke segere doni ndoma ni fana tara ni segere doni ndoma gele ale do mais sécurité ça va tanga jamana analina taqiq al-adl bayna jami' abna'i al-watan ana la dria la justice la dria ka sabati bara oro la critique oro la tout tono la halaya bela jelena ko fa inna allaha yansuru ummat al-ajila wa in kanat kafira wa la yansuru ummat al-zalima wa law kanat muslima communauté mi sigime la dria ka al kafir du pala budem koro jamana mi sigime la dria ka al kafir du pala budem ko men mi sigime ala kota ni tonika al-islamu da ala kadem ni amerika avantir do mega boroga ko ameriki wallahi ni fanda ni city ere ka fura ka sara ide ka fura ka sara musu ka fura ka sara sampa ku jo menai ba beke ko war dima wati bela de kalo war be dima firgo kana la wala ide ka dudi ka fa ko mo na mina ba ko ko e be bara la men ka soroti la o fe mi manke o bata yan shaka o anu ni o makesa ne re tay ni ko dia no mo mati so o siga aka fi mandam anabina duruna al khadar min ash-sha'i'at niyala bil bilbay ash-sha'i'at kaman chugo do rimer la rimer bi circuler e ba ta goro ba dinno ba ta goro ba dinno o ba bla reso ga ni ma fili en fait ni ra ba fili en fait sécurité c'est ka sabati wala de ni ya ko be sega chama ngalo mala na iri mer fatimine ka do wala ka sabati ko ka folo yana na circuler fati sigine aworuna wujub at-ta'arud al-mujtama'i fi kashf al-mufsidin ko jamana de ko tegani nyoma ni ma mi ngabara cheni jamana kono adona ki gajira fana bi ko sécurité ko be sécurité o ba sabati ala kira ko sura ta ko wali fana mamdu tiki balma de menay ma to ni mo ya to en kaden ko ala kira nay ma to ma de tudu ko ay to ni ke ibani ka to ni fem binala ka dati mi me ma to na jira la ko yara ko to no bali o fana ay klenia do yi awlo lana taqliz hurmat ad-dima'i wal a'rad aramatu bujuni kana folo budambe kajira ka fo kolosile do dine kono la ambe ko kolosi ni mo ni kolosi imu joli mo ni ka na fo kolosi ima chi iu dame kolosi imu buruja hakili sigibe ashegina manu dor wa zulmu bi ashkali wa asnafi tononi kalite o kalite abeka dabo kara ka ko ali salaman darra adara allah bi ima ni toro dane ala kiram andoka ala be toro dayka ومن شاق فشاق الله عليه لما يجليات داني على كلام منطوقة فلك جليات دايرة أكونتنا السعي في الإسلام بين الناس أنا تاما ما هو من يفهم أنا مولود نوان تشيب بين نوان على réconciliation وسيكنا مسكرتين أتانا نلبا إحياء فريضة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر كما هو بلا سيراني مان كبولاني كبسيراني منكر et surtout globi rekela ina rekela ya famia bala e do tay rekela akirenya anga tomba limama puis bado doit kono kuma bebe buli mika ya na circulation uka fa dem sen ku tugo do mobile ku tugo do moto e moto na na kwa ke détail moto ta moto de nana ka kita e bata est-ce que adabare ka ta kama anga korono ko kika bol don doni wasay ka se jone boli don doni wasay ka se jone ima ni me dum tasra la be don doni doni vitesse kina temela ibda jole sere nya ka ko dai le ale fi ala asmara dum o ya no mani yote ibda shu soro ile ni ya moto giri katimbe kifa akile bi do ma babuli ko ni ya mobili giri ka ta accident ke isa am ta mobili repel ka akile di mawara ma babuli ko iti ta don
ika shijanzo ika sesero mala dempo jamana kono la abe ni mo nyirama be fe mo korobo be na denso ni aka ko fe ala mo re mo do bulu tabo mo mo to gla tabo ta mo ne mo bli gla tabo ta amon fe balla ina fo mo ni glaze ma re de fe e se ko do fara bi de se ko ala ka clean madam balma ala ka jamana basi habli sigala ka bla jamana hera ala ka ke jamana ko ya rabbi andona amani ala fe jamana abel halam ko ala ka bwa amani Allah subhanahu wa ta'ala ka jamana bilal halala min kada benni hera la ni sorola ni yeta ani lafiya la hakki sigila usebe ala ni ya rabbi ala ko ke mu ma nyefe sisan asimina ka jama ali da ala ku deme ala ma denga bara beti yekoy uye mun keno nyena ala ko sabatu mi man ala ko deme ko yelene ko ke nyumai ala ko ke ma mi mina ko ala ko nyeka ke muka ma mi mina ko ala ko nyeka ke muka ala ko ka ala ya nyeka muka ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا هب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين وقوموا الى صلاتكم يرحمكم الله.